O jalaki saba tɔw be tali kɛ makɔrɔba jatoya jabɔw ɲɛnajɛla dɔ ka makun sanni na New York ani foroba ta fan fɛ a ka dɛsɛkow kan min fɔra gundosɛbɛ ɲɛnabɔli la Floride worodugu kɔrɔn fɛ ani a ka namarako min fɔra walasa ka san 2020 kalata kɔlɔlɔw jamana mara 7 kɔnɔ. A Fulton County grand jury returned a true bill of indictment. Jamanatigi kɔrɔ nin ka jalaki boli Georgie mara la a ɲɔgɔn tɛ sira caman fɛ kojugubakɛlaw ka koɲɛw cɛma minnu dabɔra Trump kama nga danfara min be u ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko a be jalaki den 19 de kan u bɛɛ dalajɛlen na Erika Hashimoto sariya karamɔgɔ min be Georgetown sanfɛ kalansoba la o y'o kɔlɔsi barokun baro la tarata don fiɲɛ sira fɛ n'o ye blogu ye kɛrɛnkɛrɛnna min tɔgɔ ye ko Jazz Security ni an y'a suma ani jalaki ɲɔgɔn fila dɔrɔn de be Floride mara la wa u si ma don foroba la ko fila tɔw la a hakili b'o la nin kiritigɛ nata be kɛ Georgie mara la n'a don be to ka latigɛ o kɔ kan o kan ka jira jabaranin na a tɛ i n'a fɔ foroba n'o ye federal ka kiritigɛ minnu be kɛ o se be bɔ minnu na danfara kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ n'i y'a suma ni foroba n'o ye federal ka kiritigɛlaw ye hali ni jamanatigi ye se sɔrɔ san 2024 kalataw la Donald Trump tɛna se ka jalaki bilali sɔrɔ jalakikɛlaw ka cɛkɛda fɛ walima ka yafa a yɛrɛ ma ni jalaki bɔra a la bawo foroba fanga tɛ se ka jalaki bila mara ka fanga kan marabolo ninnu fan fɛ.